Mali kono Mali ko kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na bi an bɛna kibaruya min lasa aw ma o de ye tarata don sufɛ ka dugu jɛ araba la février kalo tile 23 ko ka ye ni kulo 4 o minɛla Mali aéroport la kibaruya min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko aéroport kɔnɔna la valise dɔ kɔni tɛmɛla nka finitigiw olu kɔni sigala ni valise in na o kama olu fana ye sɛgɛsɛgɛli dɔw ta ka ɲɛsin valise ma ka taa sɔrɔ ko ka ye ni mugu o caman kɔni bɛ valise in kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ hakɛ min yɛrɛ kɔni tun b'a kɔnɔ ko a bɛ taa kilo 4 ɲɔgɔnna la n'i y'o o feerelen wari ta k'a lajɛ ko o bɛ taa CFA wari miliyɔn 100 ale ni miliyɔn 7 la finitigi ninnu olu kɔni ma dan o ma olu tilala ka sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kɔni kɛ fo ka taa u tɛgɛ da ni valisitigi ninnu kan ni o tun ye cɛ 2 ye ni cɛ 2 ninnu kɔni finitigiw ye u minɛ sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw hukumu kɔnɔna la finitigi ninnu olu bɛna tila ka ni cɛ 2 ninnu ka u ka koɲa di kiribulon tigilamɔgɔw ma u ni ɲangili min ka kan u ka da u kan finitigi ninnu olu kɔni ka ɲɛmaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko hali bi dugudenw u ka u fanga fara finitigiw fanga kan walasa cogoya min na ɲɛnaminifɛnw olu kɛlɛli bɛ nɔgɔya ka bɔ Mali kɔnɔ an balimaw